celu kele kanankolo Mali kanuna o ye Mali ni RD Congo ka badenya sedantolanta ɲɔgɔndan jaabi ye o min tana kunu tarata janvier kalo in tile 10 san 2023 Tunisie jamana kan a sedantolanta ɲɔgɔndan be don CHAN championnat d'Afrique des nations tako 7 labɛnni hukumu kɔnɔ. Mali bena ye o min kɛnɛ kan Algérikaw fɛ makan sama bali Mali sedantolantana camancɛma milieu de terrain ale de RD Congo jɔ lamaga se in bena to ni Mali sedantolantanaw bena da u yɛrɛ la sama bali ka fɔla. Ala ye bi de donné de gasigɛ la c'est bien ni ye bi don ballontan o ka di joueur bɛɛ ni an bɛɛ de ka baara ye mɔgɔ kelen tɛ se ka bi don ni tɔw min i dɛmɛ ni victoire ni bɛ ɲan ma kosɛbɛ parce que a b'an bila confiance la parce que ani équipe minnu gérera bɛɛ b'u dɔn Afrique équipe ba de don wa équipe A fɛnɛ joueur baden de b'a la. Germain Berté Mali jɔkɔlɔsiba ye hakilina jigin kɛ Mali ka badenya sedantolontan fɔlɔ Uganda ɲɛkɔrɔ o jaabi kɛra filani bin de ye kanankolo fan fila bɛ fɛ badenya sedantolontan filanan se kɛra Mali ta ye RD Congo ɲɛkɔrɔ celu kelen kanankolo o kɔrɔ tagaɲɛ bɛ ka na progression bɛ ka na faamuyaliw bɛ ka na kɔcika système sira kan et puis an fana an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ cohésion fana bɛ ka na victoire a bɛ fisaya an ma kosɛbɛ a b'an dɛmɛ kosɛbɛ compétition nata kama c'est à nous maintenant de rester concentré et de rester assidus an jaabi ka jɔ an bɛ ka faamuyaliw kɛ maturité bɛ ka na physiquement tout le monde est là mentalement aussi on est prêt pour la compétition. Mali degeli karamɔgɔ Nuhum Jane ka fɔla nimisi wasa bɛ ka sɔrɔ. Joru y'a kɛ t'a fɔ k'a fɔ a bɛɛ ɲana en grande partie an ye fɛn minnu f'u ye surtout l'aspect défensif ka équipe sɔrɔ minnu bɛ se ka défendre kɛ pour ne pas prendre de but i tɛ se ka ballon bɛɛ tan k'a fɔ ko i bɛ défendre dɔrɔn kɛ ballon tan kɔnɔna la au moins i ka se ka occasion sɔrɔ i ka se ka but don o y'a faamu nous espérons que u ye match min kɛ bi u n'o match kelen kɛ contre l'Angola an bɛ continuer ka baara kɛ point de vue état d'esprit pour que joueurs u k'a dɔn k'a fɔ compétition don compétition nɔgɔman tɛ. Janvier kalo in tile 16 nata n'o bɛ bɛn ntɛnɛn nata ma Mali ka boko fɔlɔ CHAN kɛnɛ kan Algérikaw fɛ yen o bɛ kɛ Angola ɲɛkɔrɔ VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré ka laseli don.